Nin ye min ɲininka ko yala ni banni kɛra yɔrɔ min ka mɔgɔ bila a ka taa waajuli kɛ banni yɔrɔ la, ko ciden y'o kɛ wa? O min ye banni yɔrɔ waajuli ye, a ma sabati salafu salihu bolo. A kɛra sa banni bɛ yɔrɔ min, sanni su ka an ka salila kan, waajuli minnu bɛ kɛ misiriw la ka mikɔrɔ ta ka waajuli kɛ, salafu ka baara tɛ. Kafa bil mawti wa'iza. Salafu salihu ko saya in yɛrɛ wasara waajuli ye. N'i taara saya yɔrɔ la, banni yɔrɔ la, miiri yɔrɔ de don, taasi yɔrɔ de don, kasi yɔrɔ de don. Salafu y'a minɛ o de la, miiri ni taasi. Kuma yɔrɔ tɛ, waajuli yɔrɔ tɛ. Waajuli min bɛ kɛ yen, an y'a fɔ an ka derisu la ka caya, bidiyaw de don, lesiriw t'u la diinɛ kɔnɔ. Minnu y'u danbe ka taa sunna ma, olu de y'u dɔn hadamaden ɲini kama. Komi n y'a fɔ cogo min, population ka dɔnnikɛbagaw de don, ulama rabbani de, u y'a kɛ population de kama, a tɛ sunna kɔnɔ. N'an taara kaburu la, u bɛ jɔ ka kutuba min kalan, ciden m'a kɛ, u y'a kɛ hadamaden ɲini de kama, a tɛ sunna kɔnɔ. O ye banni yɔrɔ ta ye. Min ye kɔɲɔ yɔrɔ fana, ko yala ciden tun b'a kɛ kɔɲɔ yɔrɔw la ka waajuli kɛ wa? Mahamadu bin Sali Uthaymin rahimahullah, a ɲininkara nin question la. Kɔɲɔ yɔrɔ, k'a to k'a minɛ ka kɛɲɔ yɔrɔ kɛ, kɔɲɔ mɔgɔ dɔ ka waajuli kɛ, a bɛ cogo di? A ko ciden ka sunna tɛ k'a fɔ kɔɲɔ yɔrɔ mɔgɔ ka wuli ka waajuli kɛ. A ko ciden ka sunna tɛ, ciden ma deli k'a kɛ, a tɛ ciden ka sunna kɔnɔ. A ko bali min bɛ ciden ka sunna kɔnɔ, a ko an ba Aisatu taara Madina ka muso dɔ di a cɛ ma. U nana, a nalen, ciden ko a ma: yala aw ni dɔnkiliw dɔ taara ba? Madinakaw dɔnkiliw ka d'u ye. Sariya ye nɔgɔya di musow ma yɛrɛ de, kɔɲɔ dɔ k'u ka jɛnbe de fɔ, u ka nisɔndiya ka jɛnbe fɔ, u ka dɔnkili dɔ mun tɛ kandiya ye, nanini t'a kɔnɔ, u ka o dɔnkiliw fɔ. Nisɔndiya yɔrɔ de don, waajuli yɔrɔ tɛ. Kɔɲɔ yɔrɔ tɛ waajuli yɔrɔ ye. Ne Ibn Usaymin rahimahullah ko mɛ ko mɛ ni kɔɲɔ yɔrɔ ni dɔnnikɛbaga min taara kɔɲɔ yɔrɔ la, i ye ko kɔnenw dɔ ye kɔɲɔ yɔrɔ in na, ou bien i ye bidaw dɔ ye kɔɲɔ yɔrɔ in na, i ye o bidaa ninnu bali ka kuma ka baasi t'o la. A ou bien u ye e ye dɔnnikɛbaga de ye, i nana kɔɲɔ yɔrɔ la, ninnu n'a ɲɔgɔnna e man ca ka ye, questionw dɔw b'an bolo, u y'i ɲininka u ka questionw la, i k'u jaabi bɛ kɔɲɔ yɔrɔ la, baasi t'o la. A ou bien u yɛrɛ y'a ɲini fɛ: a karisa, tant que e nana yan, an mako bɛ e ka bilasirali dɔ la, i ka kumaw dɔ fɔ k'an bilasira. A ko o la, i bɛ se ka kumaw dɔ fɔ ka mɔgɔ bilasira, mɛ a kana janya, parce que i b'a sɔrɔ kɔɲɔ yɔrɔ jama de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, terima ɲɔgɔn fila, terima fila dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, balima fila dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen, u b'a fɛ u ka fɛrɛ ka baro dɔ kɛ, parce que ni n'a ɲɔgɔnna tɛ, u tɛ ɲɔgɔn ye. Donc i kana kuma janya mɔgɔw kan. Donc a ko kɔɲɔ yɔrɔ ka waajuli kɛ, ni dɔɔnikɛbaga taara, u y'a ɲini fɛ waajuli kɛ, i bɛ se ka kuma suruman fɔ, kuma nɔgɔman fɔ, ou bien u ɲininkara questionw dɔ la, i bɛ se k'u jaabi, ou bien i ye bida dɔ ye, i bɛ se ka kuma kan. Mais k'a kɛ laada ye, kɔɲɔ yɔrɔ, kɔɲɔ wɔrɔ waajulikɛla nata waajuli kɛ, sunna t'o ye, o tɛ ciden ka sunna ye sallallahu alaihi wa sallam. Wa ka ɲininkali fila bɛ min jaabi o la, o ye nin. Ni n ye min ɲininka ko ni banni kɛra, an taara su dɔ yɔrɔ la, su sutura la, mɔgɔw bɛ sagi ka na banni yɔrɔ la, dantigɛliw bɛ kɛ, u bɛ sawu kelen ɲɔ ŋaniya k'a bɔ k'u ka taa di alimami ma, nin bɛ cogo di? A ka ɲininkali ye nin de. Nin jaabi, an bɛ min fɔ fɔlɔ la fɔlɔ, k'an sagi ka bɔ banni, k'an sagi ka bɔ kaburu la, ka sagi ka na sigi banni yɔrɔ la, o tɛ sunna yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ, parce que ciden su su suko la, a ye xɛrɛtu fila dɔrɔn de fɔ. N'i salira su kan, xɛrɛtu b'i ye. I taara su bila kaburu la, a su donni ɲa na kɛrɛtu filanan k'i ye, sabanan fɔra o, sabanan ma fɔ. An bɛ sagili min kɛ ka bɔ banni yɔrɔ la dɛ, e ka bɔ kaburu la, banni kɛra yɔrɔ min ka sagi ka na sigi, o tɛ sunna kɔnɔ, salafu m'o kɛ. Karani saba, sebaw, taabinaw, taabi taabinaw, olu ka su ka ko ni su baara bɛ ban kaburu de la. Ni su suturala dɔrɔn, o ye su baara bannen ye pewu. N'a y'a sɔrɔ min labɛnnen don, i bɛ t'i ka taama la, a bɛ tilen ka taa a ka taama la. Min bɛ taa a ka foro la, ni su suturala dɔrɔn, a bɛ tilen a ka foro la. Min bɛ taa a ka so kɔnɔ, a bɛ tilen a ka so la. Mɛ ka sagi ka na ka sigi tuguni, a tun t'u kɔrɔ. Sunna tɛ, o ye laada de ye n'a b'an kɔrɔ. Kelen a filanan, dantigɛli min bɛ kɛ, a t'a kɔnɔ, laada de don, delila t'a la diinɛ la. Nin bɛ a ta fɔ, nin b'a ta fɔ, nin b'a ta fɔ, nin b'a ta fɔ, fo jama min yɛrɛ taara, u bɛ kɔrɔtɔ. O dantigɛli t'a kɔnɔ. Nin bɛɛ laada jugu, a si tɛ sunna kɔnɔ. Nin ye fila ye. Sabanan, sawu kelen min bɛ ŋaniya ko sarakati k'a ta k'o bɛ taa di alimami ma, a kɔrɔ ye mun ye? Min tun bɛ fɔ ko su ka ɛwa ɛwa kabu, ko a ka su fɔlɔ kaburu kɔnɔ dibi, ko sawu kelen maana y'o de, alimami k'o dibi o su kan. Alimami yɛrɛ ka so kɔnɔ, n'a ma tɔrɔsi ta, dibi de b'a bolo so kɔnɔ, o de bɛ se ka ɛwa su ka ɛwa si ɛwa kaburu su dibi fɔlɔ bɛ se ka o de bɛ se k'o bɔ su kan, sawu kelen ɲɔ, ale yɛrɛ ka so dibilen b'a bolo. O ye bidiya ye, bidiya min kɔnnen don. Ciden ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu. A ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko kura don nin diinɛ la min t'a kɔnɔ, sagilen b'i ma. Wa fi riwayati man amila amala laysa alayhi amrun fa huwa raddu. E haran ka religion islamique min filɛ nin ye, u delila ka nin fɔ. O ko ni banni kɛra, ni banni kɛra sawu kelen ɲɔ janko ani k'a don filen kɔnɔ, ni mɔgɔ min y'a ye ko ni banni kɛra banni yɔrɔ yan, sawu ɲɔ bɛ bɔ, ni i y'a ye yɔrɔ min, a b'i bolo kitabu la yɔrɔ min, an ka arisala ninnu kɔnɔ, nana n'a ye, u bɛ 1 miliyɔn d'i ma. Mɔgɔ de sɔrɔla irisala ta kɛ babu ma ye fal bil muhtadari. Ni saya taamasiyɛn nana min na, saya sikara nana min na, an kan ka ko minnu kɛ fo ka taa ka janaja ko la, a bɛ bonda bɛ irisala kɔnɔ. Mais est ce que sawu kelen ɲɔgɔn sarakatili ani a su suturalen kɔfɛ ka na sigi so kɔnɔ ka dantigɛli ninnu kɛ, aw b'u ye hari arisala kɔnɔ? U tɛ maliki ma jaabi, o t'an ka fiqh kɔnɔ. Mali ka diinɛ kɛra de ye dɔrɔn, an ye karisalakaw sɔrɔ, u bɛ nin kɛ, karisa de ye dɔnni kɛ, an y'a sɔrɔ a bɛ nin kɛ, u bɛ tugu ɲɔgɔn na, u tɛ delila yɛrɛ ɲini. Jamana in ka laada caman n'a ka bato cogo caman ye de, karisala y'a kɛ dɔrɔn, an y'a y'a bolo, an fana b'a kɛ, delila tɛ ɲɛ. Sinon ko caman b'an bolo jamana kɔnɔ yan, a tɛ maliki ma jaabi kɔnɔ, a tɛ fiqh ninnu kɔnɔ. An m'a ta risala la, an m'a ta lagadari la, o bɛɛ tun b'an yɛrɛ de bolo dɔrɔn, an yɛrɛ ka hakilinaw k'u don diinɛ kɔnɔ, delila si t'u la. Donc nin sarakati b'o cogo de la, bidiya de don, lesiri t'a la diinɛ la. Tile 3 sarakati b'o bidiya, tile 7 sarakati b'o bidiya, tile 40 sarakati b'o bidiya. Nin si tɛ nin diinɛ sinima in kɔnɔ. Han. Finlande komi jaka kɛ sasa wa i kana tamise jaka i bɛ ka kana jaga ina tamise bani baga da ai mena pusi ana tu soro siki awa ida kenya jaka na soro pusi ko tamise kedi ai mena pusi na kana yi. E ko a ka ɲininkali filanan, ba ani saga, olu jaka y'a ta 40 de. N'ale y'a ka saga kɔnte 40, saga kelen u kan ka kɛ jaka ye. Ba 40, saga kelen kan ka kɛ jaka ye, ba kelen kan ka kɛ jaka ye. Misi 30, tura kelen kan ka kɛ jaka ye. Misali la, ale y'a ka sagaw jate 40, saga min bɔra jaka la, a yɛrɛ y'a kan tigɛ ka sogo sara k'a di fantanw ma, o kɛ cogo la. Ni ɲininkali in ka ɲi, saga jaka filɛ, ba jaka filɛ, misi jaka filɛ, ɲaamɛ jaka filɛ, n'i y'i ka baganw jate, jaka bɛnna min ma, e ta tɛ, i b'a yɛrɛ de ta k'a di fantan ma. A yɛrɛ b'a kɛ cogo min, a b'a k'o cogo la. Jaka bɛnna ba min na, e ta tɛ dɛ, e t'i sago k'a la, e ka e ta tɛ, jaka de don, fantan de ta don. E ta tɛ, kana fɔ i b'a kantigɛ, a di fantan ma de. N'a yɛrɛ b'a kantigɛ k'a kɛ sogo ye, a b'a kantigɛ k'a kɛ sogo ye. N'a b'a mara, a b'a mara. N'a b'a feere, a b'a feere. Mais e kana kantigɛ o k'i b'a sogo tila mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ, i ma jaka bɔ dɛ. I ta tɛ, i kan'i sago k'a la. An filanan, dɔw b'a feere ni jaka bɛnna ba min na, ou bien a bɛnna saga min na, ou bien a bɛnna misi min na, u yɛrɛ bɛ misi in feere k'a wari tila fantan ni ɲɔgɔn cɛ. A tɛ daga ye dɛ. Jaka bɛnna misi min na, misi in yɛrɛ de bɔ k'a di fantanw ma. U yɛrɛ bɛ taa kɛ cogo min, u b'a kɛ o cogo la. Jaka bɛnna saga min na, saga in bɔ k'a di fantan ma. A yɛrɛ b'a ta kɛ cogo min, a b'a ta kɛ o cogo la. A bɛnna ba min na, a bɔ k'a di fantan ma, a b'a ta kɛ cogo min, a b'a ta. Mais e ta tɛ, e kana feere. Janka don n'a bɛnna misi min na, u b'a fɔ ko ni misi in ka ɲi, nin tɛ se ka bɔ, u yɛrɛ b'a sa siɲɛ kelen k'a to misiw na ka wari tila. I ma jaka bɔ, i ta tɛ. A bɛnna min na, i b'a bɔ k'a di fantan ma. Fantan yɛrɛ de b'a sago kɛ a ta la, e ta tɛ n'i b'i sago k'a la. Donc mɔgɔ minnu b'o o bɛ kataw la, dɔɔnikibaw y'i jate n'i bɛ nin cogo de la. Ni mɔgɔ min y'a kɛ kataw de kan, ou bien e bolo dɔɔnikiba dɔ de kɛ, baasi t'a la, i y'a kɛ o de kama, fɛn tɛ e kan. Mais tant que a dɔnna i bolo, kana ɲɔgɔnna kɛ. Ni mɔgɔ min y'a mɛn ko a tɛ bɛn, i y'a kɛ, i ma jaka bɔ. Kana kantigɛ ko i b'a sogo tila, kana feere ko i b'a wari tila. Bagan min yɛrɛ kɛra jaka ye, o yɛrɛ de ye jaka ye, e ta tɛ, fantan de t'a dɔn, i b'a ta k'a di fantanw ma. N'u b'a feere, u b'a feere. N'u b'a mara, u b'a mara. N'u b'a kantigɛ k'a kɛ sogo, u b'a kantigɛ k'a sogo a kɛ sogo. Mais e ta tɛ, i kan'i sago k'a la. E ko mɔgɔ dɔ de don, san'ale ka diinɛ faamu, cɛ dɔ don, tilo sɔgɔlen tun, a y'a tilo sɔgɔ san'a ka diinɛ faamu. A kɛlen ka diinɛ faamu ka tuubi k'o k'o la, tilo min sɔgɔlen don, a b'o kɛ cogo di? Ou bien u bɛ dɛsɛw dɔ k'u farikolo la san'a ka diinɛ faamu, a bɛ dɛsɛw dɔ, ale ye dɛsɛw dɔ k'a farikolo la, diinɛ faamulen kɔfɛ, a b'o kɛ cogo di? Nin kɛcogo, a misaliya bɛ ta dɔnnikɛbaaw ye min fɔ, aliwasan, min ye k'i tamaw ci ou bien k'i ɲɛdaw ci, a tun bɛ kabilaw dɔ laada la, tamanci ou bien ka ɲɛdaw ci, a bɛ kabilaw dɔ ka taamasiyɛn, u ka laada dɔ. Silamɛya sariya y'a haramuya, a tɛ bɛn. Bon, dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ min tun y'a kɛ jahiliya la, e t'a dɔn, e nana diinɛ faamu, i y'a dɔn, u ko i ka min kɛ, tamanci minnu b'u la, n'u yɔrɔw bɛ se ka datugu ka toucher ka bɔ i la, i b'u toucher ka bɔ u yɛrɛ la. N'u nɔ bɛ se ka toucher ka bɔ i la, i b'u toucher ka bɔ i yɛrɛ la. N'u nɔ tɛ se ka toucher ka bɔ i la, e dusukun kɔnɔ, e ka tuubi ka bɔ a la. I dusukun kɔnɔ, i ka Ala yafa deli, i ka tuubi ka bɔ a la. Hali a nɔ min bɛ i tamaw ni ɲɛda la, baasi t'a la tant que i tuubira ka bɔ a la. Bon, nin fana b'o cogo de la. N'a y'a tilo sɔgɔ, cɛ don, a nana diinɛ faamu, ni wo in bɛ se ka datugu, komi dɔgɔtɔrɔya sisan ye ɲɛfɛla sɔrɔ, a bɛ se ka datugu, u bɛ se ka sogobu dɔ kɛ ka a nɔrɔ yɔrɔ in na ka kala ka datugu, hali tɔɔrɔ caman t'a la, i bɛ wo in datugu. A tigi bɛ wo in datugu, tubili kɔfɛ a bɛ wo in datugu. Mais n'a y'a sɔrɔ a bɛ yɔrɔ min, wo in tɛ se ka datugu, i dusukun kɔnɔ, tubi ka bɔ a la. E dusukun kɔnɔ, tubi ka bɔ a la, hali ni nɔ in tɔɔrɔ ye, tant que e dusukun kɔnɔ i tubira ka bɔ a la, fɛn t'i kan. Dɛsɛ minnu bɛ farikolo la, a b'o cogo de la. Ni nimafɛn dɛsɛw de don, fɛɛrɛ kɛ i k'u toucher ka bɔ a la. Ni nimafɛn dɛsɛ dɔ don, nimafɛn dɛsɛ hadamaden farikolo bɛ fini la, haramu de don. Donc i bɛ fɛɛrɛ kɛ min bɛ la dɛsɛ ninnu kɔni, ni nimafɛnw de don, u toucher ka bɔ i yɛrɛ la. Ni hali bɛ se ka yɔrɔ, dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka yɔrɔ gɛrɛtɛ de, ou bien bɛ se ka fɛn dɔ de d'a kan k'u bɔ i yɛrɛ la, i b'u bɔ i yɛrɛ la i ka tuubi kɔfɛ. Bon, ni mun fɛn min tɛ nimafɛn dɛsɛ ye, an y'a fɔ cogo min, a bɛ komi tamanci de, a toucher ka bɔ i yɛrɛ la. Ni o tɛ se ka toucher ka bɔ i la, tuubi ka bɔ a la i dusukun kɔnɔ. An bɛ min fɔ yɔrɔ la, o ye o yɔrɔ de ye. Wa aleykum salaam. Ko n'i bɛ sun na, i filila ka dumuni kɛ k'i to sun na, o bɛ cogo di? Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, man nasiya fi siyamihi fa akala aw shariba falyatimmu sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu. Ciden ko ni mɔgɔ min sunnen don, i ɲinana i minna, i ɲinana i ye dumuni kɛ, a ko i k'i ka sun, i ka kɔntina la ka dafa. Ala de y'i lamin, Ala de y'i ladumuni, foyi t'i ka sun na, i bɛ kɔntine ka sun na. Ni mɔgɔ min ɲinana ka dumuni kɛ dɛ, ni hakili jiginna, i yɛrɛ minɛ, i ka kɔntine ka sun na. I min, i ɲinana ka min dɛ, ni hakili jiginna, i yɛrɛ minɛ, i ka kɔntine ka sun na. Sara t'i kan, foyi t'i kan. Ala de y'i ladumuni, Ala de y'i lamin. Ah ah, wa alaikum salam. Ko n'i ye, ayiwa, bagan faga su ye ka sarakati, o bɛ cogo di? Bon, n'a y'a sɔrɔ i ma don kɛrɛkɛrɛya, i ma kalo kɛrɛkɛrɛya, i ma san yɛlɛma kɛrɛkɛrɛya, e ka mɔgɔ dɔ banna, e bɛ yɔrɔ min, i y'a dɔn fantan yɔrɔ dɔ, sogoko bɛ mɔgɔw la, i ye bagan dɔ faga k'a sogo tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ, ka ŋaniya i dusukun na a baraji ka se i ka so ma, baasi t'a la. A ou bien e ye, ayiwa, fantanw de cɛ la, i ye bagan dɔ faga ka dumuni tobi ka fantanw wele u k'a dun, ka ŋaniya a baraji ka se i ka so ma, baasi t'o la, tant que n'i m'a kɛrɛkɛrɛ ni tile 3 ye, i m'a kɛrɛkɛrɛ ni tile 7 ye, i m'a kɛrɛkɛrɛ ni tile 40 kɔ ye, i m'a kɛrɛkɛrɛ ni san kalo ye, san yɛlɛma, san yɛlɛma sarakati bɔ. N'i m'a kɛrɛkɛrɛ ni don ye, a ma kɛrɛkɛrɛ ni kalo ye, a ma kɛrɛkɛrɛ ni san yɛlɛma ye, n ye n ka sarakati simple bɔ n ka su ye dɔrɔn, baraji ka se a ma, baasi t'o la. Ah, wa alaikum salam. Bon, ko juma don, ale ka ɲininkali fila. Ko ɲininkali fɔlɔ, ko a sabatira ko juma don, ni alimami bɛ minbari kan, a b'a kɛ ka kutuba kalan, n'i ka i kumana, i ka juma tiɲɛna. Ko i ka juma yɛrɛ de tiɲɛna pewu, i ka sali fana sali o mun dɔn. Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, man masal hasa faqad laga, faman laga fala jumu'ata lahu. Hadisa na cogo, ciden ko ni alimami b'a kɛ ka kutuba kalan, ni mɔgɔ min magara bɛlɛ la k'a fili mɔgɔ dɔ la, a ko i ye junubu sɔrɔ, i kumana. Ni mɔgɔ min kumana, juma t'i ye. A kɔrɔ tɛ ko i ka juma tiɲɛna, i bɛ sagi sali fana kan dɛ, baraji de bɛ tiɲɛ. Juma in kɔni farida binna ka bɔ i kan, i bɛ juma sali, juma in farida bɛ bin ka bɔ i kan. A b'i wasa juma sali la ka farida bin ka bɔ i kan, mais a b'i ka baraji de tiɲɛ, baraji in de bɛ tiɲɛ, mais juma farila binna ka bɔ i kan. A bɛ komi sun filɛ sisan. Ciden ko ni mɔgɔ min sunna, nkalon kuma, kɔrɔfɔlenw, nkalon, ewa, jurubu baaraw, a ko n'u to yen, Ala mako t'i ka minnɔgɔ la, a mako t'i ka dumuni la. Junubu kumaw ni junubu baaraw b'i ka sun tiɲɛ. A kɔrɔ ye mun ye? A tɛ komi n'i ye, ewa, tile in dafa k'o sun tiɲɛna, i b'a sara dɛ, mais a b'a baraji de tiɲɛ i bolo. Sun in baraji de bɛ tiɲɛ i bolo. Donc juma fana ta ye o de ye. Ni ciden ko ni juma t'i ye, maana baraji de tiɲɛna, mais juma in farila binna ka bɔ i kan na tant que a salira. Nin ye ɲininkali fɔlɔ jaabi ye. A ka ɲininkali filanan ko ni mɔgɔ min ye alimami sɔrɔ tahiya laban na, i bɛ sigi ka fara, parce que ciden ko n'i ye alimami sɔrɔ cogo min, i fana ka o cogo kelen in de kɛ. E ye alimami ni jama sɔrɔ tahiya laban de la, i bɛ sigi ka fara alimami ni jama ka tahiya laban na. Mais n'u ye salamu bila, ni e ma juma sɔrɔ nin na dɛ, parce que ciden ko n'i ma arakan kelen dafalen sɔrɔ juma la, juma taara k'i da. Ni alimami arakan fɔlɔ tɛmɛ, arakan filanan, alimami ni jama bɛ kunbele minɛ la, e nana ka fara o kan, k'i kunbele minɛ ka fara o kan, ni alimami ye salamu bila, e bɛ kelen fara i ta kan, e ye juma sɔrɔ. Mais ni e ye alimami ni jama sɔrɔ tahiya de la, n'i nana, i bɛ sigi ka fara o kan tahiya la. Ni alimami ye salamu bila, e ma juma sɔrɔ dɛ. N'i bɛ dugu kɔnɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn misiri wɛrɛ bɛ olu ka wagati taradelen don, u ma sali, taa juma sali. Bɔ nin juma kɔnɔ, i ka taa o yɔrɔ la, i ka taa juma sali misiri wɛrɛ la. Mais n'i yɛrɛ y'a dɔn e bɛ yɔrɔ min, juma bɛɛ salira, Wala i bɛ sali fana sali, e ma juma sɔrɔ, e bɛ sali fana sali araka naani. Ko ni sun tigɛ wagati surunyana, ko mɔgɔ min b'a da bɔrɔsun ni pati ye, joli bɔra i da la, o bɛ cogo di? Baasi t'a la. Ni joli min bɔra i da la, i b'a tu. Ni joli min bɔra i da la, i b'a tu. Dɔnnikɛbaaw ka kuma sahalen na, u ko a bɛ daga mɔgɔ k'i da, i k'a ko ni pati ye k'i sunnen to. Mais i b'i jija de, pati damu de b'a la, fɛn dɔ de don, a bɛ se ka taa kɔnɔ la. I b'i yɛrɛ kɔlɔsi, fɛn kana taa. I b'i yɛrɛ kɔlɔsi cogoya bɛɛ la, pati kana taa i kɔnɔ. Mais n'i bɛ se k'i da ko ni foyi tɛ taa i kɔnɔ, baasi t'a la, i k'i da ko ni pati ye. Mais dɔnnikɛbaaw ko i ka pati ko in bila sufɛla la, o de ka ɲi ka tɛmɛ tilefɛla kan, parce que ni e bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi, dɔ bɛ se ka tila i la ka taa i kɔnɔ. Donc ni darura mana i la, diyagoya n'i b'i da bɔrɔsu n'a ye tile kɔnɔ, a bila sufɛla la, i b'i da bɔrɔsu ni pati ye. Mais n'i ko i bɛ se ka kɛ tile fana la, i b'i yɛrɛ kɔlɔsi, fɛn tɛ i kɔnɔ, baasi t'a la, i k'a kɛ. Joli min bɛ bɔ, i b'a tobi ka na. Sasa sagati moto kebe sasa bosunna kumu lemu di yakunga iwa botena iwa iwa segani hatte ken ka kidena kamo. Ewo ni ye ɲininkali min kɛ, komi ko moto takisi min bɔra, minnu b'u danbe ka taa sunna ma, sunna denmisɛnninw b'a kan, o sunna musow fana bɛ yɛlɛ cɛw kɔfɛ moto la, k'o bɛ cogo di? Min ye wali cɛ ka walimuso ta i kɔfɛ moto la, ou bien walimuso ka wali cɛ ta i kɔfɛ moto la, o ye haramu ye silamɛya sariya la. Ciden ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko i ka kalali miseli ta k'a turu i farikolo la, a bɛɛ ka don baga min b'o o la, dimi min b'o la, i k'o kun. A k'o da ka di la ka tɛmɛ ka maga muso kan, muso min magali tɛ daga ye, muso min magali tɛ daga ye. Ciden ma deli abada. A ko ne ye nabi ɲuman de ye dɛ. Tuma min ciden ye musow lahidu ɲɔgɔnya, muso dɔ y'a bolo sama ka taa ciden ma. A ko ana nabiyu la usafi al mara. A ko ne ye nabi ɲuman de ye dɛ, mais ne bolo tɛ di walimuso bolo. An b'a Aisatu ko ma masatu yaddu rasulullah sallallahu yaddu ajnabiyatu qattu. An b'a Aisatu ko ciden bolo ni walimuso bolo ma don ɲɔgɔn na abada. Donc a tɛ daga wali cɛ ni walimuso a ka bolo di ɲɔgɔn ma, a tɛ daga farikolo ka maga ɲɔgɔn na. Donc haramuyalen don wali cɛ ka walimuso ta kafo moto la, o ye haramu belebeleba de ye. N ye nin fatawa kɛ ka kɔrɔ n ka derisiw la. Karamɔgɔ dɔ taara sɔrɔ ko ciden delila ka walimuso ta a kɔfɛ ɲaamɛ la, ko ciden delila ka walimuso ta a kɔfɛ ɲaamɛ la. Hadisa min de nana ko muso dɔ delila ka yɛlɛ ciden kɔfɛ ɲaamɛ la, walimuso, hadisa in ma saha. Hadisa in ma saha ko fɔ a kɛlɛ. A filanan, hadisa min nana ciden sallallahu alaihi wasallam a delila ka na Asima'u bint Abi Bakar, Juberi muso, ale tun bɛ taa a ka cɛ ka naagu foro la, a bɛ taa tamaru kolo ta yɔrɔ jan ka na di a cɛ ka sɔgɔma. Don dɔ la, ciden ni sɛbɛw bɔtɔ jahadu yɔrɔ la, u tɛmɛna muso in kan, minan b'a kun na, falen don tamaro kolo la, a sɛgɛnna kosɛbɛ. Abubakar denmuso de don, an ba Aisatu balimamuso de don. Ciden nalen muso ma, y'a ye degun min b'a ka sɛgɛnɛ. Ciden ko a kana yɛlɛ a kɔfɛ ɲaamɛ la. Muso in yɛrɛ ma sɔn. Muso in ko ale maloyara ciden ni cɛba cɛ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ, ale maloyara a ka yɛlɛ ciden kɔfɛ kɛlɛ. Ani filanan, ale hakili jiginna ale ka cɛ bɛ kɛlɛya kojugu, hakili jiginna la, a ma sɔn ka yɛlɛ ciden kɔfɛ. A nalen, a y'a fɔ cɛ ye: e cɛ ko i tun bɛ yɛlɛ ciden kɔfɛ, ne bɛ kɛlɛya ciden fana la wa? Mais o ma yɛlɛ ciden kɔfɛ dɛ, a ma sɔn ka yɛlɛma. Nin ye fila ye. Sabanan, dɔnnikɛbagaw ko a bɛ dɔnnikɛbagaw dɔ bolo ko i ni walimuso ka lankolonya, ou bien ka walimuso yɛlɛ i kɔfɛ yɛlɛnna ka fɛn na, ko ciden kɛrɛkɛrɛ n'o ye k'a bɔ manton tɔ la. Tant que Ala ye yɛrɛ kɔlɔsi ni yɛrɛ tanga min kɛ ala ye, Ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ani walimuso bɛ se ka lankolonya, walimuso bɛ se ka yɛlɛ ciden kɔfɛ yɛrɛnankafɛn na, ciden kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye ka bɔ a ka manton tɔw cɛ la. Mɔgɔ wɛrɛ ni ciden tɛ kelen ye o la dɛ. Donc a tɛ bɛn wali cɛw ka walimuso ta kɔfɛ moto la, o ye haramu ye, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. An bɛ min fɔ o ye o de ye. Waati ɲagama kɔrɔ dɛ. Ni ɲininkali n tɛ se ka nin jaabi, n b'a fɔ Allahu alam. N y'a fɔ cogo min, ne ka ɲininkali jaabi bɛɛ fo a ka sɔrɔ n y'a ye de, dɔnnikɛbaaw y'a fɔ ko dɔ de ye ɲininkali kɛ ko olu ye ɲamancɛlaw de ye, ko u bɛ furakɛli de kɛ, u bɛ na yɔrɔw dɔ furakɛ, dɔlɔ buteliw de fililen bɛ, n'u bɛ dɔlɔ buteli minnu fura, dɔlɔ kasa b'u kɔnɔ, u b'o dɔlɔ kasa min santi ko fɛn b'u la, u bɛ fɛn t'u la. N tɛ se ka kuma nin kan, Allahu alam. N bɛ min dɔn, ciden kɔni y'a haramu ka dɔlɔ ta. A ko dɔlɔ feerebaga, a tabaga, e min bɛ taa ta ka doni ta ka taa di mɔgɔ ma, a feerebaga, a minbaga, ka taa mɔgɔ tan na, o bɛɛ dangalen don. Mais furakɛli la, i bɛ yɔrɔ fura, i nana dɔlɔ buteli la, dɔlɔ kasa b'a kɔnɔ, n bɛ junubu sɔrɔ, n tɛ junubu sɔrɔ, Allahu alam. Fo ne ye nin sɛgɛsɛgɛ, ma dɔnniba ka kuma ye nin ye, n tɛ se ka kuma la. Waaleykum ah ko wagati sera. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. E kono ko faamaw, faama ka baara kɛ ɲɔgɔn malatil alhakim inda ahli sunnati wal jamaa wa asraha ala al umma. Kitabun de filɛ nin ye, jiju fila, jiju fɔlɔ de filɛ nin ye. Kalanden bɛ arabu kan mɛn, i ka nin kitabu ɲini ka to ka i kana ɲini ka sa ka bila ten dɛ, e k'a kalan bani, e k'a ɲini ka muraja k'a kalan. Faamaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la, ko a ko cogo di ko faamaw, faama ka baara kɛ ɲɔgɔnya sunna mɔgɔw, ahali sunna wal jama fɛ, ani faama ka baara kɛ ɲɔgɔnya lahala, a ka nɔ min bɛ mantɔnw na. Kitabu in tɔgɔ ye nin ye. Ni kalanden y'a kalan, kuma minnu b'a la, i b'a faamu, i b'i ka taafan don faama ko la. Jiju fila. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.